Karamɔgɔ, n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ne tɔgɔ ye Kɔrɔjɔ Misa Dunbiya. Tɔn min bɛ Mali kɔnɔ, namuntigiw ka tɔnba Mayabulon, o bulontigi de ye ne ye. Mayabulon sigikun ye ka bamananya lafasa, ka golofinya lafasa, ka an bɛnbaw ka siraw ko olu lafasa, ka u ɲɛfɔ jamanadenw ye, ka golofinw bɔ kumayɛlɛma kɔnɔ k'u bila u yɛrɛ ka sira kan. O ye Mayabulon sigikun ye. Ɔ, an bɛ barow kɛ, kɛlɛ kuma tɛ, ɲɛfɔlikanw de don. O tuma, ni mɔgɔ o mɔgɔ ni kuma fɔlenw digir'i la, an b'a ɲini fɛ i k'a kɛ hakɛto ye. Da ye gasi ye. Ɔ, ni an donna mɔgɔ o mɔgɔ gasi la, i ka hakɛ to, kuma ɲɛfɔ de don. Ɔ, kuma ɲɛfɔ min bɛ yen bi, babu min bɛ yen bi, o ye denmisɛnw ye ne ɲininka ko lamaga min bɛ sen na, lamaga min bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ, lamaga min bɛ sen na Sahel kɔnɔ, lamaga min bɛ sen na Golofina kɔnɔ, fo an k'a dɔn o lamaga in a bɔlen sun min na, an ka lamaga in a jujɔn dɔn. Ɔ, a dabɔkun tɛ ka fan dɔ jalaki, an tɛ don mɔgɔ jalaki la. An dabɔkun tɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ, ko ɲɛfɔ de don. Anw ka yeta ye mun ye lamaga ninnu na an ka Golofina jamanaw kɔnɔ? Ka ko dɔn, ka ko sun dɔn, ka ko ɲɛdɔn, ka ko ɲɛdɔn, k'a kɔ dɔn, o de ye dɔnni ye. N'i ko ko dɔnni, ɲinan san a fɔra ko ɲinan ye dɔnni san ye anw ka jamana kɔnɔ. O tuma, ko o ko n'an b'a kɔnɔ, an ka a ko dɔn, k'a ko sun dɔn, k'a ko ɲɛ dɔn, k'a kɔ dɔn. O tuma, an ka jamana bi, lamagabaw b'a kɔnɔ. An ka jamana dɔrɔn tɛ, Golofina bɛɛ de don. Lamagaba de bɛ Golofina bɛɛ. Lamaga ninnu ju ye mun ye? N y'a fɔ cogoya min na, jalakili kuma tɛ dɛ, ɲɛfɔli de don, ka kow ju dɔn. Golofina bɛ bi tubabu wolosow ani arabu wolosow de ka mara kɔnɔ. Mara yɛrɛ tɛ, u ka fanga, parce que mara banna, mara tɛ anw fɛ bilen, fanga de bɛ yen. Ɔ, tubabu wolosow ani arabu wolosow, olu ka mara, Golofina bɛɛ bɛ o kɔnɔ bi. Ɔ, an ka jamana a mɔnen bɛ sun saba de ma, sun saba. An ka jamana mɔnen bɛ sun saba de ma. A sun fɔlɔ, o ye an yɛrɛ sun, an yɛrɛ sun, an ka jamana sigira kan min kan, an ka bɛnbaw ye jamana dilan kan ka mɔgɔya sogolon k'a bɛn kan min ma, o ye a sun fɔlɔ ye. Donc o de ye anw ka somɔgɔya yɛrɛ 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 ye. Mayabulon bɛ o sun kɔnɔ, mayabulon bɛ o gurupu la. O ye jɛkulu, o ye kulu fɔlɔ ye. An ka jamana mɔnen bɛ sun saba min ma, a sun filanan, o ye arabu somɔgɔya ye. Arabu somɔgɔya de fɔlɔ nana don anw fɛ yan kabini san 734. Ɲinan ye a san ba kelen kɛmɛ san 1091 ye. Ɲinan ye, on est en 2025, an bɛ san 2025 de la. Ɔ, tubabu somɔgɔya nana don anw fɛ yan, an y'u jatigiya san 734. U y'an ka fanga la bi san 1076. Ɔ, olu nalen, olu de nana an mun tun ye sun fɔlɔ la, n'o ye an yɛrɛ sun ye, n'o ye an ka somɔgɔya ye, olu nana fɔ an ye k'an kɛ o bila ko ka tugu olu kɔ. Bon, an dun y'a ye olu ye duniya ko k'o ta k'o bila Ala minɛn kɔnɔ. A ye kuma ɲɛnamɛ kosɛbɛ dɛ, kɛlɛkɛkan tɛ. U ye duniya ko k'o ta k'o bila Ala minɛn kɔnɔ. O minɛn ninnu, anw tɛ o minɛn yɔrɔ dɔn. Ɔ, n'anw tɛ o minɛn yɔrɔ dɔn, o tuma u nana fɔ an ye ko an ka sɔnni dabila, ko an ka ɲɛsin kɔrɔn fɛ. Sɔnni dun ye an ka jamana sigikan de ye, an ka jamana sigilan de ye. U nana sɔrɔ anw bɛ ka dugukolo sɔn, ka babolo sɔn, ka jibolo sɔn, ka yiribaw sɔn, ka kuluw sɔn, k'an bɛnbasiw sɔn. U ko an k'o bɛɛ dabila, ko k'an jigi kɛ olu ka taabolo ye. Ɔ, o arabu ninnu, olu nana u jogo don an ka mɔgɔw la. Mɔgɔ fɔlɔ min donna u ka hakilina na anw fɛ yan, o ye soninkew ye, ni dɔw k'u ma ko marakaw. Olu de n'u fɔlɔ ye ɲɔgɔn bɛn. U nana sɔrɔ marakaw de bɛ fanga la. U nana maraka fanga bi ka gɛlɛya don an ni ɲɔgɔn cɛ. O tuma, u tiɲɛ kɛra fɛn min ye anw fɛ yan, o ye jago ani diinɛ. Jago ani diinɛ, marakaw fɔlɔ de y'a ta anw fɛ yan, ka sɔrɔ ka yala n'a ye, ka a ladon Manden, k'a ladon Golofinna tilebifɛ bolo bɛɛ lajɛlen kan. An bɛɛ y'a ye olu de la bɛɛ. Ɔ, olu de ta ye arabu tiɲɛ min tora marakaw bolo, o ye diinɛ ani jago ye. O de kosɔn, hali bi, olu cɛsirilen bɛ diinɛko la, u cɛsirilen bɛ jagoko la. Maraka jagokɛla ka ca dɛ. Ɔ, an kɔni bɛɛ y'a ye olu la. Minnu banna o ma, a fɔra olu ma ko bamanan. Bamanan, a daminɛ siya tun tɛ dɛ. Marakaw tun b'a la, filaw tun b'a la, sɛnɛfɔw tun b'a la, miyankaw tun b'a la, dɔgɔnɔw tun b'a la, fɛn caman tun b'a la. Fɛn o fɛn banna diinɛ la, a fɔra o bɛɛ ma ko bamanan. Nka bi, an ye maninkakan bayɛlɛma ka an yɛrɛ dama kan bɔ. A bɛ fɔ o ma bi ko bamanankan. N'o tɛ, bamanankan tɛ dɔwɛrɛ ye, maninkakan bolofara dɔ de don, maninkakan lasurunya surunyalen de don. O de kosɔn maninkakan kumaden ka ca ka tɛmɛ bamanankan kan. I bɛ se ka kuma dɔ fɔ maninkakan na, i tɛ se k'a fɔ bamanankan na. I n'a fɔ sisan, philosophie. Philosophie, maninkaw b'a fɔ ma ko wedewedeya, tubabuw b'a fɔ ko philosophie. Mais bamanankan na, kumaden tɛ yen. An bɛ taamasiyɛnw de fɔ, an bɛ a ɲɛfɔ, ka hakilinaw fɔ, n'o tɛ a tɛ yen. Ayiwa, o ye sun tubabu, arabu plutôt, arabuya, arabu somɔgɔya, o ye sun filanan ye. O tuma, arabu, yanni u ka taga, u ye u ka mɔgɔw dilan, u ye u tiɲɛtabagaw dilan. U tiɲɛtabagaw, olu de ye arabu wolosow ye bi an ka jamana kɔnɔ. N'an ko ko woloso, woloso tɛ nin ye dɛ. Woloso ye jɔn min wolola maa ka so kɔnɔ, a ma sɔn jɔnya ma, a fana tɛ hɔrɔndonni ta, o de ye woloso ye Manden. Nin tɛ dɛ, a kɔrɔ ye jɔn tɛ, hɔrɔn fana tɛ. Donc ninnu kɔrɔ ye mɔgɔ min tɛ farafin ye, a tɛ arabu ye, a tɛ tubabu ye, o de ye woloso ye. Donc arabu tatɔla, u ye u tiɲɛtabagaw ta k'u ka arabu woloso dilan. Arabu kɔfɛ, tubabu ye fanga sɔrɔ. Tubabu fana y'a ye k'a fɔ ja arabu bɛ ka anw tɔnɔbɔ, f'olu fana k'u ta sɔrɔ. O tuma, 19e siècle la, a bɛ san 100 ni kɔ bɔ, tubabu fana y'u ka gwɛlɛw ta ka na don anw kan, ka n'u ka gwɛlɛw da jɔ an ka tataw la, k'an ka tataw ci, ka an ka masa minnu tun bɛ yen, an ka faamaba minnu tun bɛ yen, ka olu bɛɛ faga. U ma se ka minnu faga, u ye fanga bɔsi olu la, ka u yɛrɛ ɲɛnamɔgɔw sigi fanga mara la anw fɛ yan. Fanga tun bɛ olu bolo, u y'u ɲɛnamɔgɔw sigi mara la. Mara tiɲɛyɔrɔ jujɔn filɛ nin ye. Ɔ, tubabuw nana ni tiɲɛli min ye, o ye fisamanciya. Tubabuw de nana ka jamanaden dɔ fisaya ni dɔ ye, ko minnu ye tubabu kalan kɛ, k'olu ka fisa ni jamanaden tɔw ye. Ɔ, n'i ye tubabu kalan kɛ, ka tubabukan fɔ, ka tubabu sara ta, o tuma ka tubabu duloki don, n'o ye u ka veste cravate ye, e b'a fɔ ko golofinya ko tɔ bɛɛ sowasiya ye, k'o ye gabaya ye. Ko tuma ko ni mɔgɔ o mɔgɔ tɛ tubabukan i da yɔgɔbɛ tubabukan na i n'a fɔ parikaw b'a fɔ cogoya min na, ko ni mɔgɔ o mɔgɔ tɛ mara kɛ i n'a fɔ tubabu b'a kɛ cogoya min na, ko o tuma ko e ma somɔgɔya, ko e ma kekuya. Ɔ, tubabu civilisation nana don ten. Ɔ, tubabu tatɔla fana, u ye u ka mɔgɔw dilan, u ye u tiɲɛtabagaw dilan, an b'a fɔ min ma les héritiers de la colonisation. O tubabu tiɲɛtabaga ninnu, an minnu ye tubabu kalan kɛ, ne min bɛ k'a fɔ, ne y'a dɔ ye dɛ, nka ne kekuyara, ne ye sira fara ka segin n bɛnbaw ka sira kan, ka segin n yɛrɛ ma, bawo ne y'a ye k'a fɔ an bɛ fili sira de kan. N'o tɛ, ne yɛrɛ ye tubabu woloso kɔrɔ dɔ ye, mɛ nka n kekuyara, n bɔra a la, ne ye u kɔ bila ka sira kura bɔ, min ye golofinya sira ye, min ye farafinya sira ye. O tuma sun filanan filɛ nin ye, o ye tubabu wolosow ye. Bɔn, nin woloso fila ani an yɛrɛ ka yɛrɛsun, n'o ye an yɛrɛ ka somɔgɔya ye, olu de bɛ kɛlɛ la bi golofinna kɔnɔ. An kana ko musalaka dɛ, an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. Bɛnbaliya min bɛ jamanaw kɔnɔ, bɛnbaliya min bɛ golofinna kɔnɔ, a kun ye nin gurupu saba ka kɛlɛ ye: tubabu wolosow, arabu wolosow ani an yɛrɛ somɔgɔya. Nin gurupu saba si ko man di si ye. Ne tɛ musalaka kuma fɔ dɛ. N bɛ yɔrɔ min na bi, fo ne ka tiɲɛ fɔ jamanadenw ye. Woloso saba in, woloso fila ani an yɛrɛ sun, olu si tɛ ɲɔgɔn fɛ. Ɔ, ni jamanadenw tilara kulu saba ni ɲɔgɔn cɛ, kulu saba in si tɛ si fɛ, o tuma bɛɛ b'a fɛ e bɛ kulu min na, o de ka ɲɛ sɔrɔ. O de la bi, arabu wolosow b'a fɛ fanga ka di, jamana mara ka di olu ma. Ɔ, u bɛ diinɛ kɛ birifini ye wasa ka dunuya ko, dunuya hɛrɛ, dunuya nafolo, dunuya nata, ka o sɔrɔ yɔrɔ ɲini. Nka dunuya ko don dɛ, u y'a bila alaminɛn kɔnɔ k'a sɔrɔ dunuya nata de kosɔn, k'a sɔrɔ nafolo nata de don. Ɔ, tubabu wolosow, olu fana, fisamanciya min dira olu ma, tubabu kɔdontɔ ye fanga kalifa olu la, k'i sigi u kɔfɛ k'u kɔlɔsi, k'a fɔ tant que a bɛ ninnu bolo, ninnu de b'anw ka kan fɔ, ninnu de donna anw ka kalansow la, o tuma ninnu de bɛ anw ka kankɛya kɔnɔ, an ka mara kɛcogo kɔnɔ, o tuma an bolo tɛna bɔ u ka kow la. O de kosɔn, u taatɔla, u ka minɛn minnu tun bɛ yen, n'o ye mara minɛnw ye, n'o ye mara yɛrɛ kɛlɛminɛnw ye, n'o ye parti politiques ni syndicats ni associations ni fɛn wɛrɛw, ani u y'olu de dilan k'o to anw bolo k'u kɔ don. Tubabuw tiɲɛminɛnw de bɛ an bolo. Ɔ, an fa minnu ye indépendance kɛlɛ kɛ dans les années 50 ka na bila indépendance la, u ye kɛlɛ kɛ ni syndicats ye, u ye kɛlɛ kɛ ni parti politiques ye. Nin bɛɛ ye tubabuw ka minɛnw ye walasa ka u yɛrɛ ka fanga kɛlɛ. Bon, bi tubabu taara, a fɔra ko anw ye yɛrɛtigiya kɛ, anw ye yɛrɛtigiya sɔrɔ, ko indépendance bɛ yen. Ni tiɲɛ don ko tubabu taara, ni tiɲɛ don k'anw ye yɛrɛtigi ye, kun jumɛn na an bɛ tubabu mara, an bɛ taa o sira fɛ toujours? Kun jumɛn na tubabuw ka minɛn minnu bɛ yen, an bɛ taga o sira fɛ toujours? Aa, tant que an b'o kɔnɔ, hɛrɛ tɛ yen dɛ. An bɛ to ɲɔgɔn jalaki la, an bɛ to ɲɔgɔn sɔsɔ la, an bɛ to ɲɔgɔn kɛlɛ la. Donc o ko de bɛ golo farafinna bi. Tubabu wolosow, olu ko k'olu kelen da ka to tulu la, k'olu de ka fisa ni tɔw ye, bawo olu ye tubabu kalan kɛ. Arabu wolosow, olu ko ko an tɔw tɛ taa arijinɛ kɔnɔ, ko bawo anw tɛ ka sɔn k'an ɲɛsin kɔrɔn ma. Ko ka fanga di olu ma, k'olu fana ni a kan kan. Donc Golofina tilala kɛlɛ la. Golofina kɛlɛ a dɔgɔ donbaga ye nin groupe fila ye. U nana an minnu sɔrɔ yan, n'o ye an yɛrɛ somɔgɔya ye, an yɛrɛ dabɔra ko la pewu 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 pewu. Fanga tɛ dugutigi la bilen, fanga tɛ kɔmɔtigi la bilen, fanga tɛ donsoba la bilen. Donc olu bɛɛ kɛra kɛrɛfɛdenw ye. U nana mɛriw sigi, u nana gendarmeriw sigi, ka polisiw sigi, ka tribunaliw sigi. Donc fanga mara fɛn o fɛn tun bɛ yen fɔlɔ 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 fɔlɔ, a bɛɛ ka bɔ yen. Donc an bɛ u musalaka dɔɔni k'a fɔ ko yen, n'o tɛ mɛri de fanga ka bon ni dugutigi ye. Anw dun ka mɔgɔw bɛ dugutigi de dɔn, dugutigi de bɛ dugu dɔn, dugutigi de bɛ dugu laada dɔn, dugutigi de bɛ dugu taabolo dɔn. N'anw ye olu to yen, minnu bɛ jamana dɔn, minnu bɛ dugu dɔn, k'olu to yen, minnu t'a dɔn, ka ko di o ma, aa, ko tiɲɛyɔrɔ filɛ nin ye. A ma daminɛ anw tile la, a daminɛna kabini tubabuw nana u ka mara jagoya anw kan don min na, kabini dans les années 1890, an bɛ san 100 ni dɔ bɔ bi. O tuma an ka ɲɔgɔn jalaki dabila, an ka ɲɔgɔn sɔsɔ dabila. Fɛn min ye an bila ni fereke ninnu kɔnɔ, an k'a ɲɛɲini ka o fɛnw dɔn. An k'a dɔn fɛnw tun bɛ anw fɛ yan fɔlɔ min ka ɲi ni ninnu ye. Fanga sɔsɔcogo tun bɛ anw fɛ yan min tɛ syndicat ye, fanga sɔsɔcogo tun bɛ anw fɛ yan min tɛ parti politique ye. O sɔsɔli minɛnw tun ye mun ye? Aw y'a ɲini k'o dɔn. Mara tun bɛ kɛ ni minɛn minnu ye, aw y'a ɲini k'o dɔn. O tuma n'a fɔra ko année de la culture, an kan ka segin nin bɛɛ lajɛlen de ma, k'a fɛsɛfɛsɛ, k'a yɛrɛkɛ, k'a tɛntɛn, k'a yɛrɛkɛ, k'a da tile la, bɛɛ k'i ka tɔmɔta tɔmɔ a la. N'an y'o kɛ, fereke min b'an senkɔrɔ, ɲɔgɔn sɔsɔ min bɛ yen, ɲɔgɔn jalaki min bɛ yen, an bɛ bɔ nin bɛɛ kɔnɔ ka segin an yɛrɛ ma, k'an ka golofinya k'a timɛ, ka an ka kɛ an yɛrɛ ye. O baara ma kɛ fɔlɔ dɛ. O tuma n'an ko k'an bɛ so fura, n'i m'a dogodogonin bɛɛ fura, i ma tila dɛ. Nɔgɔ tɔ bɛ yen, nɔgɔ tɔ bɛ yen. O tuma n'an ye a dɔn an sen talonna yɔrɔ min na, bamananw ko k'i yanni i ka jigin i bi yɔrɔ la, i ka jigin i sen talonna yɔrɔ min na. O tuma anw talon yɔrɔ o kɛra nin sun fila de ye. Ɔ, tubabu somɔgɔya ani arabu somɔgɔya, olu de kɛra anw talon yɔrɔ ye, k'an bɔ k'an bi ka bugurijɛ da an tɔ na. An tɛ wuli ten sa, an tɛ wuli, an k'an jɔ an yɛrɛ sun na. N'an m'o kɛ, an tɛ kisi dɛ, an tɛ kisi fiyewu. O tuma komi a tun denmisɛnw tun y'a ɲini n fɛ ko n ka hakilina fɔ lamaga minnu bɛ sen na jamana kɔnɔ, o ko n ka hakilina fɔ la, n hakilina filɛ nin ye. O tuma f'an k'a dɔn an sen talonna yɔrɔ min na, an k'o ɲɛɲini fɔlɔ yanni an ka an bi yɔrɔ ta ɲɛɲini. Donc n bɛ bɔ kuma la yan hali bi ka segin a kan. Anw ta ye kuma ɲɛfɔ ye, bawo anw bɛ yɔrɔ min na bi, an bɛ se ka jati jamana mɔgɔbaw fɛ, jamana mɔgɔkɔrɔbaw fɛ. An tɛ faama ye, mais an ye mɔgɔkɔrɔ ye. O tuma yanni an k'an kɔ don, an ka denmisɛnw ladi. An tɛna wuli bilen ka tɛlɛ siran mɔgɔ si la dɛ. Ka wuli ka tɛlɛ siran dɔ la, o fanga yɛrɛ tɛ anw na bilen. An bɛ se min na, ka ko ɲɛfɔ mɔgɔw ye, ka ko jujɔn ɲɛfɔ mɔgɔw ye. O tuma o ɲɛfɔli dɔ de ye nin ye, aw k'a dɔn an binna yɔrɔ min na. N bɛ bɔ kuma la yan k'aw fo, k'aw kulunjɛ, k'aw waleɲuman dɔn. Foyi tɛ kɛ jamana kɔnɔ ni kun t'a la. O tuma an ka fereke a ju dɔ filɛ nin ye dɛ. An k'a ɲɛɲini, an ka bɔ ɲɔgɔn jalaki kɔnɔ, an ka bɔ ɲɔgɔn kɛlɛ kɔnɔ. Kɛlɛ tɛ yɔrɔ si jɔ. N bɛ bɔ kuma la yan. Nin ye ne kɔrɔjɔ Musa Dunbiya mankan ye, k'aw fo, k'aw waleɲuman dɔn. Hali bi k'aw hakili lajigin ne ka chaîne YouTube kan, Video 100 ni kɔ de bɛ yen walasa ka denmisɛnw bilasira. O tuma, a ye taa YouTube kan, a ye taa Facebook kan, a k'an ka laseliw tɔw, a ka u lamɛn. N b'aw fo ka waleɲuman dɔn. Aw k'an bɛn don wɛrɛ.